Salam la famille, bienvenue donc foot kɛnɛ kan bi an bɛna kuma mercato de kan donc a yɛrɛ ɲɛ b'a la foot la cogo min na nin waati na munumunu kan wulilen don k'a fɔ ko Neymar ko fɛn mun ye Manchester United k'olu wulilen b'a nɔfɛ donc a yɛrɛ b'a dɔn Neymar nin waati na ni Paris ka ko gɛlɛyalenba de dɔn depuis Saro Paris tun b'a fɛ ka Neymar bila mais Neymar ma tagali tun t'a yɛrɛ kɔnɔ donc mais nin kosa in na donc a yɛrɛ b'a la ko girigiraw calen don supporter b'an ka o ci a la a fana ba b'an kan ne ko nin waati na ko fɛn mun ye tagali ye ko o nɛgɛ yɛrɛ ba ale yɛrɛ la kosɛbɛ yani a yɛrɛ b'a dɔn bon halisa wɛlɛmina Ligue des Champions na donc u ye wo ci ale ni Messi la donc tuma bɛɛ bon kosa in fana la supportera ka da la donc u b'an ka wo ci a la u b'an ka nɛni donc ninnu bɛɛ bɔlen kɔfɛ sisan donc fɛn mun ye tagali ye Neymar kɔni Paris an bɛ se ka fɔ Paris nɛgɛ bɔ a la nin waati na donc a bɛ fɛn mun ɲini sisan o ye tagali de donc Manchester United donc olu y'a ko ɲininkali kɛ olu b'a fɔ ka san wɛrɛ ka ye ka équipe la donc a yɛrɛ ɲɛ b'a la photo la cogo min na donc a ko a remeliti wulilen don nin waati na ko fɛn mun ye Neymar ko n'ala ma basi kɛ san wɛrɛ Manchester United donc a bɛ ye olu ka kɛ équipe la donc déjà Manchester United olu yɛrɛ kalifala Ligue des Champions na an b'a dɔn bon peut-être o bɛna kɛ sababu ye Neymar fɛn mun y'a ka prix ko donc an ye rumeur ye fɛn minnu mɛn donc Paris kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'u b'a fɛ donc k'u bɔ jɔnna a ka sara ye donc olu tɛna feere u ma donc u bɛna Neymar d'u ma fu mais fɛn mun y'a ka sara ko ye donc k'u bɔ jɔn'o ye o kɔni o b'a yira k'a fɔ ko tagali dayɛlɛlen don a ye ka da ka fɛn mun ye Paris yɛrɛ donc olu yɛrɛ tun t'a fɛ ka Neymar la depuis Saro tun b'a fɛ k'a labila donc ɲinan fana ni nin ye opportunité nin sɔrɔla donc o bɛ kɛ sababu ye k'a ka tagali nɔgɔya quoi n'a mana bɔ yen donc a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na Vinicius Junior n'ale Real Madrid ka joueur ye donc nin waati na ale fana ka ko wulilen don donc fɛn mun ye Espagne donc o rasisiya b'an ka sɛgɛn yen kosɛbɛ donc o kɔnɔna de la mɔgɔ caman yɛrɛ k'a fɔ ko équipe nɛgɛ bɔra ale yɛrɛ la donc fɛn mun ye Liga donc ko Liga nɛgɛ bɔra la donc ko n'ala ma basi kɛ ko a fana b'a fɛ ka k'i sen bɔ Liga la ka taa jouer kɔfɛ jamana dɔ la donc i n'a fɔ Angleterre donc Manchester United olu y'a ka ko ɲininkali kɛ a ka club la n'o ye Real Madrid donc Real Madrid bɛna sɔn ka bila feere walima u tɛ sɔn ka la feere donc n'ala ma basi kɛ don dɔ la nata la an bɛna donc olu ladɔn mais fɛn min ye nin ko nin rumeur in de bɛ sisan donc fɛn min ye Vinicius Junior donc nin waati na ko rasisiya b'an ka sɛgɛn Espagne kosɛbɛ donc o kɔnɔna la ko a yɛrɛ fana donc an b'a fɔ fɛn min ye Liga ye ko nɛgɛ bɔra la donc ni information ninnu de tun b'an bolo donc ni ye mɔgɔ kura de i bɛ se k'i abonné i bɛ se ka video lajɛ ka